ko dɔ ko ale b'a fɛ ko ka wasiya kɛ mɔgɔ minnu ni balimamusow bɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn kan, balimamusow bɛ a jate mina k'u ka musow degun, balimamusow ɲana musow de b'a kɛ ka olu balimakɛw ka hakɛw mina. An ka wasiya k'u ye, an bɛ wasiya kɛ e min ye nin fɔ e o i muso a balimamuso ci don ko wa'ati kulla ji haqqahu, e ka muso hakke bɛ min ye i b'o de k'a ye, i balimamuso fana ka hakke min bɛ ka sinji tugu la o kɛ. Balimamuso fana ala ye sinji min bila na ka balimakɛ cɛ, a ka hakke min b'a kan n'a y'a seko ko o la, a fana kana fɔ ko a ka muso fana min hakke bɛ a kan ko a bɛ ɲabɔ fɛ ou bien a fana bɛ bila o contrôle la, nin kana kɛ. Ciden ko hakketigi bɛɛ ka hakke ka d'a ma. Ale ni aw cɛ aw ka balimaya surunya min bɛ aw n'a cɛ aw ka sinji tugu a ka seko hakke la, ale fana ka sinji min ye aw ye a ka sinji tugu aw n'a cɛ a ka seko bɛɛ la. Min fana b'a n'a ka muso fana cɛ o b'a ka de, mɔgɔ fana kana ɲabɔ nɔfɛ ko bɛ bila muso fana contrôle la o la. Furumuso fana e fana kana bila ka balimamusow contrôle la ko parce que a bɛ sinji to a bɛ fɛn k'u ye. Bɛɛ ka jɔ jɔyɔrɔ la, hakɛ tigi bɛɛ ka hakɛ i tigi ka hakɛ di. An bɛ min fɔ yɔrɔ la o y'o de. Bon, ko ni mɔgɔ min ni a taara ji ka san 2 kibaruya ma sɔrɔ a la ka furumuso bɛ kɛ cogo di? Bon, ni min tununa nin cogo la, cogoya 2 de don. Dɔɔnikibaw ko ni mɔgɔ tununa lahala la, lahala min an bɛɛ b'a jigi ko nin kisilen tɛ tuguni, nin fatura kaba. Masala ale ni minnu taara ɲɔgɔn fɛ ji la, ani minnu yɛrɛ na ɲɔgɔn ka ji la, a dɔnna ko olu fatura. Ale ma ye a bɛ jate de n'a kibaruya ma dɔ pewu pewu, a fana bɛ jate de komi mɔgɔ min tora ji in na. Ni mɔgɔ min n'a tununa cogo dɔ la, cogo min kaliba halaki de don. Dɔnnikibaw m'o jate ko masala n'a taara kɛlɛyɔrɔ la, jihadiyɔrɔ la, min tununa a ma ye, an b'o jate k'a fɔ a fatura de. Nin sugu fana ni min tununa nin cogo la, a ma kibaruya si ma dɔn, a bɛ jigi fatulu de la. Janko n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ minnu taara ɲɔgɔn fɛ dɔnna k'olu fatura, a fana bɛ jigi o sugu de la. N'a jigira ko a fatura, n'a kibaruya sera kiiritigɛra ma, a y'a jigi ko a fatura, u b'a fɔ nin de ma mafugudu n'a ɲɔgɔnnaw, n'u b'a ni fatu de jigi. Kiiritigɛla bɛ cɛ ka kibaruya ɲini, ni a muso cɛra kiiritigɛra ma, a b'a ka cɛ ka lahala, kadi bɛ cɛ ka lahala ɲaɲini, n'a ma ɲa sɔrɔ a la pewu, a b'a jate komi mɔgɔ min sara. A ka muso bɛ don furuja la, ni furuja banna, muso bɛ furu cɛ wɛrɛ la. O y'a de ni minnu tununa tunu cogo la, tunu cogo min an b'a jigi a sara de. Donc ni muso y'a ka kota k'a di silama kiiritigɛla ma, i y'a dɔn fuqahaw bɛ san 4 de fɔ. Ko san 4 kiiritigɛla bɛ a ɲaɲini, a bɛ san 4 di muso ma ko a ka sigi. Mais sara minnu t'u kɔnɔ, minnu kan bɛ wagati laban minnu na, mɔgɔ ka kibaruya bɛ se ka ɲaɲini ni kɔni bɛ balo la n'a bɛ dɔn, k'a sɔrɔ a ma se san 4 ma. N'an ko muso ka sigi san 4 wɛrɛ, ko an bɛna a ka cɛ ka ko ɲaɲini, o ye degunba ye. Bon sisan kadi yɛrɛ de b'a, silama kiiritigɛla yɛrɛ de b'a lajɛ furancɛ min kɔnɔna na n'a bɛ se ka cɛ ɲaɲini, n'a ko nin wagati kɔnɔna na, nin wagati hakɛ kɔnɔna na, ala ye moyen min di ne ma ka diɲɛ bila ɲɔgɔn na cogo min, ne bɛ se k'i ka cɛ kɔni kibaruya ɲini ka sa nin hakɛ ma, n'a bɛ balo la n b'a kibaruya mɛn, n'a tɛ balo la fana a bɛ dɔn, a b'o san hakɛ di muso ma. Muso b'o sigi, ni o sa hakɛ dafara, o b'o kalo hakɛ dafara, a bɛ muso cɛ kɔnte sisan ko a fatura, muso bɛ don idda la, fatulu idda. Ni fatulu idda banna, a bɛ furu cɛ wɛrɛ ma. Ni nin kɛra ten, har o kɔfɛ ni cɛ bɔra, ja a ma sa, a bɔra, cɛ bɛ bila kaso la.
ika muso kiri tigala ya kiri ka ay dasigi ida kofe afurula me sisa ni nana ibe ka swala ni ka muso kadiye ke fulana menya furoba bila ika muso be sagima no o man dia para isonna akato che mbolo abe ka furuna folo sagima ebe muso wore furu abe keni tawdala me jitole min fulene ka achaya bina doku fatura me do san fula kofe bina do karasa munu no tuntunona o fatura de pinin dati no odonna o ye dati min fo ko fatura kam muso kay daba ta faturi idati faturi dati de la na ya soro ko nunu fatuli be sankelembo muso kay daba no ba mabba no ko fatura nunu to rajila o tole jila ani sisanche sankele dafare de do idatu kam muso la tuguni nu ko karasaw tora jela kibariya jonjon sorola utuntununa de nanya na dankaniya soro ka kibara jonjon soro utora jela me utole ni sisanche kalofula joli tora muso kaidala kalofula ni tileta utole jela ni sisanche kalo sabatte mena joli tora ka muso idala kalo kelene tileta utore jin kono sisa kalo duru de do uka muso idatula tugune oye ninye mafkudu togo ya fula de te ninye folo munu sa fatuli donna o kam muso idaba ta fatuli donde mo kibariya sera don mote de fatulu kera don mi muso kai daba ta odela odati de la oye de munu fatulu donna munu fatuma don mi tununa chugo mi qaliba min tunu chugo atigi halakira da sarade qadibe sannani foran ni yoro de la ube no semunu ya fo chogo me khadi yerebe dati de fodro ka che ko nyanyani men ne mo tununa chogo de la chogo mi anta ni sayaji abora de mbeta chila yoro dora atununa nanta ta yoro dola mi ewa atununa yoro mi halaki yoro te jahadu yoro te nan ko abesa ube ewa jitole te nan ko abesa tununa tunu chogo do de la doro tunu chogo mi kaliba halaki yoro te doni ka bawo ko ni sambi wolon fula an bo de jatemina pour ale kan nafulo na ka foyin karatile sambi wolon fula an bo jatemina ni sambi wolon fula da fara mana sambi wolon fula bulo semin ko sambi wolon fula intatwa ata tunu do ina de parce que nan ko de ni tunu na sisa an ka sambi wolon fula jate kata muso be furola masala na ya soro min tununa atununa yoro la halaki yorote mais abe tunu wakati mi asibe sambi duru de la asibe sambi duru la mo kadi ba jate mina sambi wolon fula no nyugona sera ubafu karasana nyugona ana fula nawo mimbe na si sera sambi ful mana na si sera sambi wolon fula ubafu sisa ni anona tumbambulo a chaman sara ube sisa sambi wolon fula tasoro jiya kono wala kadi bo o jate o fatulu jate o yorola akan nafolo min be nafolo nunu betila na atununa ka to sambi woro de la ni asi sera sambi wolon fula uba fo jate la koni parce que ci den ko le kam mantombe nka sibe be wa sambi woro ani sambi wolon fula nyonje sisa ko nete ni soro balola kadiba ajuje sisa ka ajuje suye sisa fana kan nafolo betila kibariya munun be ke ko be ka ko fe don ko bo yen nunu fo ni chogo de la wala uyen ni nun tiri kenin chogo de la ala kambe sababa ma ko mambal ma doko ko alaye dina mina imo defo ko me ala ya lela jarabini mi ko ala jarabira ni munye ko mijikiu ni foto taw ko ye dina mina alhamdulillah me hari sayma mina kosobe ye dina mina kosobe ka ke mustaqimu ye fimo fena haramu yara ibo bilade pew ibi mabo mari sheko fimo fe haramu yara ibo toyede alhamdulillah ye dina mina me hari bi amadda fama mina kosobe idija ikasira lanye kwambe bila sirale jumankaye isra lanye de isra lanye
ciden ko donkili na me abe munafiqiya fale hada maden dusukunna komi awa ni sanji nana binkene be fale dugukolo ka cogomi ibn qayyim bafo min qasatul ihfanu kono ako donkili kanu donkili lammi ani donkili kanu ani qur'ana ute ñogon soro dusukelengena dusukun kele ute ñogon soro ala qur'ana kanu ni donkili kanu te ñogon soro dusukun kelena ni koni donkili kanu ka donkili lammi kanu doro qur'ana te diyay dusukunye ima ye donkili lammina ngana e ka yise ka qur'ana kaseti sori arajo kono ka dayele abe dimi koro dogo i ka radio la de i ka radio faga de i ka telefoni dobo ala parce que ibn qayyim yo de fo ako donkili ni qur'ana te ñogon soro dusukun kelena u kanu te ñogon soro dusukun kelena ikiro kulo sama hadisa dona na ciden ko mo be donkili lamme yawmal qiyamah dole anuku denye yelele jannaba kono boro sori tiro kono donkili e haramu de hari sayi sira alanye ka fonni janga katam nin kolo kolo o be donkili lamme musique lamme ani photo ta o bo nofe ciden ko photo ta la be tasuma kono ciden ko hadisa dola akom mo min kala jabaka kele be qiyama keneka o ye photo ta lawde donc e ben ni kankarima daw me chogodi hari binni dina be e bolo hari sanni e be to ka dume kay hari sa ima o mase kabila wala jije ka sira lanye kan nin kankarima daw ciden ka kuma ni kankarima daw munu fuleni nye ikan nunun bili nye kore ka sira alanye ikan donkili lamme dabila ika photo ta dabila bon ale ye min fɔ ko ewa abe an b'a fɔ kuma kɔnɔ ciden batoli yala ciden ye labatoli de ciden ta ye labatoli de o de y'a to an ka kumaw dɔw la an bɛ fɔ ka ciden labato parce que an tɛ kan ninnu mɛn kosɛbɛ n'i tɛ bamanankan mɛn a bɛna hari ala ka aya kɔnɔ hari ni ko ciden ka ciden labato min do bamanankan de b'a kɛ kɔrɔ wɛrɛ ye o sinon labatoli ala ko waati wallahi waati rasula ne ko nin fɔ an ka kan na bɛ kɛ cogo di a ye ala bato a ye ciden bato o bamanankanw de b'a bɔ ɲɔgɔn na ko i t'a fɔ ayiwa ka ciden bato i b'a fɔ labatoli de mais ala ko waati wallahi waati rasula différence nanu cɛ différence tɛ mais kanw cogo de olu y'u bɔ ɲɔgɔn na ko ka ala bato ka ciden labato bon ka ɲininkali filanan ko ni aya minnu n kɔrɔ bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ e b'o fɔ mɔgɔ ye cogo di o fana i bɛ sagi ka taa dɔnnikɛbagaw de ma min ye Mahamadu Lamini Sinkiti a ye kitabu dɔ dila nin kan k'a fɔ ala ka kuranna ayaw tɛ kɔrɔsɛ ɲɔgɔn na u kɔrɔ tɛ ɲɔgɔn bolo u tɛ kɔrɔsɛ ɲɔgɔn na a ye kitabu dila o kan Mahamadu Lamini Sinkiti kitabu n bɛ n bolo mɛ hakili ta a tɔgɔ dafalen na sisan wala o de y'a to dɔ ye Ibn Abbas ɲininka nin na a ko kuranna ayaw dɔ b'a kɛ ka balami ɲɔgɔn na ne bolo a ko kuranna kana balami ɲɔgɔn na dɛ kuranna tɛ balami ɲɔgɔn na walaw kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera ala ko ni kuranna tun bɔra ala tana fɛ a tun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ caman de y'a kɔnɔ mais kuranna bɔra ala min fɛ kuranna aya si tɛ balami ɲɔgɔn na i bɛ sage ka taa dɔɔnikɛbaga ɲumanw de ma ni tawsiri ɲumanw i k'u kɔrɔ dɔn a kɔnɔ misali la ko Ibn Abbas ma tigi ko Ibn Abbas ko juma ni juma ɲagambira n bolo kuranna kɔni kana ɲagamba n bolo kuranna tɛ ɲagambi a ko ala ko aya dɔ kɔnɔ wa kayfa idha jina min kulli ummati bishahid wa jina bika la haula'i shahidan wa yawma idhi yawaddu alladhina kafaru wa saw rasula law tusawwa bihim al-arda wa la yaktumuna allaha hadisa la nyini ben yorodela wa la yaktumuna allaha hadisa ko kiyama do ute foyi dogo alala ala sosolaw yɛrɛ tɛ foyi dogo alala u b'a bɛɛ fɔ de a ko aya wɛrɛ bɛ ko wa qalu
rabbana ma kunna musrikin aya do kono musriku kon wallahi tigala amma fulana farika akunni aya be fara nyon ka cogodi yoro dola la ko te foy do ala la wire de ba befo yoro dola ala ko be kali ko luma musriki yake ako ma ko kiyama do yoro kelento do yoro chama no kiyama te do yoro kelenya akonni ala ye kiru tige ayem mu'minu bila katari janna mushriku bado bi jami mo min make tawhid tige make mu'mine jayite kisibi ni mushriku yoke ubafo anyi mushrike min nke yala untago bamunan kanda nan kutandi yala antan dala cewa an kakkale alaye kafan ma mushrike kai an fana katar janna bas anya bala tugo min mote do arjanna kuno duni tawhid tige tere wo yoro de mushriko ba ko wallahi an tigala amma pen farika buna basko nun fora yoro dola ala bo ewa da noro ala bo da noro ni ala yu da noro ala ba fo sufe ka kuma sufe to foi to wala law ba be fo kurana yaw be fara yon ka katan din cogo dala ibe sagi kata don ke ba nyumo de ka kuma wala ninna bon ko mogo munum be burusula sisa mba fe awaka welele ke kata tawhirina ubake chogodi abake chogomi na ya soro famu bila ibese qur'ana tafsir la qur'ana be tawhidi qur'ana tafsir usigi misiri kono qur'ana kata qur'ana kuma kwa ku qur'ana be tawhidi bun kamu ya fo chogomi qur'ana ya kelen kele be ibese ka sinsiye ka tawhidi wala mogoye uba famu kitabu riyadi salihina nuna nyugona abe wulula kala mogola buhari nunu kitabu tawhidi munu bonda mumbe kuma tawhidi ka abe ulula kala mogola na tawhidi rola abu prepare latige abe tawhidi abe wonedi ke kata tawhidi man chogodela anya fo chogomi harin ni koy ka salli chogo fo mogoye tawhidi bala salliji chogo sisa salliji e walla ba mimbe tawhidi kuma de do tawhidi ba kono har an ka figo nunu mogo min famura dina lillahi dari kalanto ibese kam mogo la kala tawhidi la kono ku famu risala kalanto risala kam muqaddima be aqidatu salafu salih risala memba kala de maliki majabi kade akam muqaddima de be aqida de ka salafu salih ka aqida risala muqaddima be bo de ka mogo bese kam mogo wele kata salafiya mani aqida ni tawhidi risala muqaddima indorona wala be mogo wele kata tawhidi ma ni la halawde wo kitabu munun done mbu bolo abe wulu dersu do kulakala men ni mogo min tan nyaado bulo semunu ya fo togomi ko bulo ngo simini ma yala an ambe manhaji salafiya amba cari togodi akwa be salafiya cari de ka mogo lakala de ka sunna de fo mogo cela ka sunna sari ka sunna kitabu lakala mogo la ku dersu ta ka mogo lakala sunna la ka mogo wele kana sunna la akwa be salafiya tabulo cari ni cogo de la akon min ni nana mogo masisa karase bidiya mogo karasa kafri karasa mushrike ako jombi lame be jon soro ni nana mogo ma direct kala gose bo soro cogo de akwa bi mogo lakala de folo mogo munun te sunna yere do uma salafa yere famu folo ima sunna yere famu folo ni nana kafiri mushrike fasike bidiya de ya sosola o be se ka famu chogodi atese ke lamme atese ke ka kuma famu akon mi abe mogo lakala kitabu sunna kitabu de la ka dereso de do ka mogo lakala ka mogo la famu ka sunna mi afo mogo ye ni hikimaye ani nogoyaye akwa be dawa ke kata salafiya man chogode la ka salafiya chari ni chogode la har arabin madghali fana bode fo al hasu ala al itilaf al hasu ala al mawaddati wal itilaf aka kitabu africain atara jamia de la muhadara do de ke jamia kalande munumbe afrika ya muhadara fuye akonna nana ka jamana ula be dawa ke chogomi aw yere bado
karamogo ba munun ba ka mogo dusukun kono no dalen bola aye ulu ka kitabu ta kula kala wala hari na yere ya do abe yoromi do bidiya karamo yiri sufu karamo ye bunte mi aka jugu ya do dusukun kono ka Muhammad ibn Wahhab ka jugu ya do dusukun kono annabe kuma kana Muhammad ibn Wahhab fo kana bunte mi afo maliki munun bonyalen bu dusukun kono Bukhari munun bonyalen bu dusukun kono Ibn Abdul Barri munun bonyalen bu dusukun kono aka fanfelala ube karamo ba munun ka kuma do ubu famu u ka kanu bu dusukun kono ayu ka kitabu ta aku dersu do imamuna Malik ko nin chogola Bukhari ko nin chogola muslimu yennin fo muslimu de bi bolo Bukhari de bi bolo risala de bi bolo Malik ka kitabu de bolo ibo kuma fo ube shaki famu ubesaki famu ubesako wole katani nchogo de la salafiya ma tawhid ma ibi wole ni nchogo de la doni ke baga munun fana bu fana ka dusukun kono no kanu bu dusukun kono bu bonya abe kuma ni o doni ke baga toye pour ka se ka famu aw yere baado doni ke ba munun no ka karamo jogo ye doni ke ba munun ewa jogo ya do dusukun kono akana wulo togo fo yere karamo munun bonya bu dusukun kono abe ulu togo fo ko wele kata dawama ani fana u kan mogo bonyale munun bu bolo mogo ba munun ni mogo bonyale munun bolo akana to ka tele direct ko kan mogo ba nunu ko taw togoma ko lagosi akana ko taw famu ola abe misaliya fo ko tuma me ale yere tara suda atara dawala e kala mogo kalanden do be ako e wa shegu be min fuye inana ya weleli ke ka hadisa fo togoy be ka ayaw fo ka hadisa fo ku korofo ci den ka hadisa me an ka shegu do be kanam ma ko togola de kanam ma ko togola ka dawala de ni magara wulu togola doro itella me atugune ako kalanden ye min fo ale ako ye min fo cinyaro ako ale barake ne kalanden ka kuma ye fana ayi akan muhadaraw ke ka ciden ka hadisa prepare latige ka ayo prepare latige me ka sego munun ka tere ga tigu munun be ale mamma ko togola aya ka dawa kamam manu to awa ko wallahi ka dawa yin fana aya ka khirana ka dawa min ke ko dugu jela ba me yoro bede ko wajuru min ko ni kera ko sufu siraw ni tere ga tigu ko nin ko ni ko aya bedade ko haru taro ka bidiya misiri dola le ya ka wajuru ke amma maga mo tola hadisa ni fen ku fo ko sallu wati sele alimami yere bede jama ko ale de kateme kan la salli jama de ko ale de kateme ko la sallu kalimami yere bede ka nyini alimami fe ko alimami katoy bin kan la salli donc on kan nunu ni yakramu bo ka kitabul laje ko ka bila siralun ko mina ka barake nay wallahi an ka dawai abe fanga sura be chari bro samu ba fu ne ka seti min fo no ya nyini ka dawatu salafa be chari to mi na ko be abe chari da kam mo la kala sunna de la folo akon mo go ni sunna famu iye sunna la famu mo la ko la kala sunna la akon mi bidiyaye mi ne sunna yere bono do ni yo mogo la kala folo sunna yere munye ko la kala ya famu ale yere be bidiya la aba dona yere aba bila mogo min be bidiya la fana bodo mogo min be sunna la bodo salafiya be chari min to de la akum min ne nana mogo ma ale be min jate kar mogo bay ale ka silamiya yere sababu kera mogo min ye ale yere ka dina do ka salli o sababu kera mogo min ye ni nana ko tigi kafire o tigi mushriko de silamiya ro be famu to ako maye ka cide yere ni sebo to makka mushriku ka boliu tuma mi sebo tumbe mushriku ka boliu la gosi ulu fanana ala nani nala la gosi ala ko la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu allaha adwa bighairi ilmi ako la yere ko mushriku ma mun be bato mushriku be bato fe mun bato ka farane ala ka akanu ka bato fe nani de nu fana be alam nani fendon baliyaka donc wala an bunu be burusula an bunu be yawo sulemanu ro hili gode fo akom mugo kana ke ebe e wa yoromi ni tawhidi madoye sunna madoye e kana fo ko be mo wala kata tawhidi ni sunna mani salafiya ko me alebe madina ci den kam misra le ba fo to ko mi ina ale te kele yede akoy bo yoromi kana fo ko be tawhidi fo ko mi ale ba fo to ko mi madina misri kono de akko pasiga le ka fama tawhidi salafu ale kali mamu tawhidi sarafu
aleka population tawhidi salafu bal aleka fama na kan masake be hada madel lasude tawhidi de kafwa nyama salafu ya kafwa nyama nyamarali be kena de ale be tawhidi fo chogo me kana fo ko be yoro me ko be ke ko male chogo ko be tawhidi fo de ako kitabu be kitabu de ta kamugo lakala ka kitabu ta kamugo lakala ka bugaru na nyugonauta iriyadi sari nyugonanguta ka deriso de din ika deriso di kononana ini nana yoro mi be profite ni nana aya minna tawhidu ba kono be tawhidi fo ni nana aya muno hadisa muno na go bidia ko fo be bidia ko fo ibe tan ni chogo de la salafiya dawa ni tawhidi na aqida be tari ni chogo de la ni e nana mugo madro e wannani ni doro ye mushrike ye kafri ye bidia mugo e ite mugo soro de e pibe dawa to chinya ibe sunna to chinya be dawa to chinya e foite nonu bolo kamugo kafriya foite nonu bolo kamugo ke bidia foite nonu bolo kamugo labo islamia kono laba dawa salafiya yere ba ndege bo mugo la tawhid ba ndege bo mugo la aqida ba ndege bo mugo la amma fu mugo kana bidia fo de bidia be fo ibe mugo bali kabo bidia la ibe bidia mugo ko ibe sukun kana fana kono sunna be fo ibe mugo wala kata sunna made shirku be fo ibe mugo ge kabo shirku ma wodi ya to abdullah bukhari nya ka kuma do lami o do kuma na famado ako jafariyate nanini ye koy jafariyate ka kuma dugo fo mugo ye jafariyate de ni be bonni nay betan ni na ni be bonni nay betan ni na ko jafariyato ye de jafariya de ka kuma bili ilimi wali hikma jafariya de ni be kuma ni doni de kuma ni hikma de kuma ni nogoya de jafariya ni de me jafariya te be nin nani yang te be ni safte na ko ni be bonni nay betan ninka wote jafariya yo jafariya de ni be kuma bili ilimi wali hikma wal hilmi jafariya ni de kuma ni doni kuma ni hikma kuma ni nogoya ye kuma ni munu ye jafariya ni de kachinyafo ni hikma ye kachinyafo ni doni ye kachinyafo ni munu ye kachinyafo ni nogoya ye jafariya ni de ewa mugo bi famu ni de la me pakki yanfe amma ima mamadu ibn wahab amma ka hikma irla tumana nana shegu ye musirki ya kuma fo bure senu ba fo haidala ko ni de hikma ye karamugo baba ka kalande uncela ni mamadu bin habu ko tun ko do atigima iye mushrike kuma fu ye mushrike ke abenya wa me tumami karamugo ko ye mushrike kuma fu mamadu bin habu ako tumami aye derisu de ke mamadu bin habu ya wahabdu ya lamme ko min ka wakati de seri mba tele aya lamme derisu diara ko sobe salli wolela derisu jora kei mulito akaseje kuna ko ya kabata Allah ni musika kuma de kali kaba wole ka wuli do semino ko e wasani salli ka korota mamboru bin wahabo aya gire ke korbaina akonne dunande ne nana hiju de la ni ka dersu illame grama dursido doni dursido dersu na famado dersu ndara ne ko chobe men ne fona kalandende mbake kaduguma sora unde durusi mbafe ku kalaika ni ewa min jengena imbolo ibatile akonde bismillah ayata wannasi kana li ilafi quraishi ilafihim rilata sittai wa sayfu falyabudu rabbal hajal batode be fode ma ya yirefili falyabudu hajal bait sheku ko hasbuka ako ijo ako ye kataw berebele bake ako ye munye ako eko fali ya budu hajali baiti iba fure fali ya budu rabba hajali baiti men ni ko fali ya budu hajali baiti akan ni so bato o ye mushriki ade ani kabate bato ibe ala de bato wa fana ko sego yala ka fenwore wole ka farala ka be chogode ako ye mushriki ade Muhammad ibn Wahab ko yala ala ma fo qur'ana kono wala tad'u min dunillahi ولا تدعوا من دون الله إله آخر أقوله
ako ya shehu kuli to seji pana ko ko ya kabatallahi ako jazakallahu ya bunayya ako nde alaki sarahirala fataha Allahu alayka ayi du'a ka hikima fule fo an kan nunu faranka dawa ka koy sino ambe ni salafiyan ni sunna ne bo mo la koy kam wo bole ka bola de an ka ke hikima ka deresu de ka kitabu ta ka sigi ka deresu de ye qur'ana aya fo ka prepare latige ya hadisa fo ka prepare latige e ma adiro jamala e ma adiro mo la wallahi na tige hari na nya bilela ko ye cinya min fo e ma togo fo e ma kuma intila alela wallahi ni ala ya Allah nyini ni kanda na tara da ba fu ni ma fo ni cinyate amanne to fo ni yala tare fo de waso te anyona chaman de la ka ken yere bolo don dola do ko ko ale bora nara anara maulidi de la maulidi ala ya ta ya suru nebe karo misiri la nyinin kali wakati nyinin kali benna maulidi de ma nya bidiya fo hadisa munu ka be fo dere subane anana grene la ko akoneti do de ako epinete ninki kono akonne nana maulidi ra karasa de nofe nana ci de la yante meto ndon na misiri kono me wallahi fule ka kuma munu fo ima kuma ni yere ka kuma yela tare fo nete se yoro ina tuguni wallahi mbora maulidi la ni sente se sammo sambena de harin minan nana de kama me wallahi ye min fo kuma nani ala de kala ta de fo ne sente se ne bora laka hakiman da man balimo subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik